بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اجعلنا هداة مهتدين غير الضالين ولا مضلين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا من عبادك المخلصين. وارضنا وارض عنا. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل فيها مؤمنا ويمسي كافرا، أو يمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا. رواه مسلم. Hadith du jour. Le messager d'Allah sallallahu alayhi wa sallam a dit: hâtez-vous d'accomplir des bonnes œuvres, car il viendra des périodes de troubles et de tentation, telles des parties d'une nuit sombre. L'homme s'y trouve croyant le matin et mécréant le soir, ou croyant le soir et mécréant le matin. Il vendra sa religion pour les biens éphémères de ce bas monde. Hadith rapporté par Muslim, recueilli dans le livre Riyadus Salihin, le jardin des vertus, numéro 87. Ambe Allahu subhanahu wa ta'ala tano amba barkada, amba yini alafe, alakan kanda, alakan jide kandala, alakan labaye, alakan kishi kabulu turayama, ana geliyama, alakan kishi lahara geliyama, alakan kishi jahannama tasmama, alakan do akal jine kono naka hinay. Bi hadisa allakalla abo abi hurairah radiyallahu anhu aku alaka cide sallallahu alayhi wa sallama aku: badiru bil a'mal, ay teliya ka braɲumanw kɛ, fitanan ka qita'i layl al-muzlim, ka daa kan fitinaw bɛna na, o bɛ komi
sutlan al-muslim su dibifi yusbihu ar-rajulu fiha mu'minan. Dugu bɛ jɛ ka adamaden sɔrɔ mumini de don, wa yumsi kafira, wulada bɛ se k'a sɔrɔ a kɛra kafiri ye, aw yumsi mu'minan, walima wulada fɛ a ye mumini de, wa yusbihu kafira, dugu bɛ jɛ a bɛ kɛ kafiri ye. Yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya, a b'a ka diina feere diɲɛfɛnw kama. Ni hadisa nin bɛ Muslim kɔnɔ. N balimaw, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka hadisa faamuko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma, ka baara kɛ n'a ye. Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye, ka lase mɔgɔ wɛrɛ ma. Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye. An bɛ min kalan ni hadisa nin la, o de ye Ala ka ciden sallallahu alayhi wa sallam a ko an k'an teliya ni baara ɲuman kɛli ye, ka kɔn fitina bɛ na, fitina min ye fitinaba ye, fitina min a bɛ kɛ sababu ye adamaden tɛna se ka baara ɲuman kɛ, a bɛ kɛ sababu ye ka adamaden bali baara ɲuman kɛli la. N balimaw, fitina ye mun de? O ye Ala ka lajarabi ye. I n'a fɔ an bɛ bi wagati min na bi, fitina bɛ yɔrɔ bɛɛ bi. Bariso an ɲɛ b'o la, sinima an ɲɛ b'a la, musow u y'u ban k'u yɛrɛ sutura, an ɲɛ b'o la. Duniya warala bi, nkalon cayala bi, fitina bɛ an ka telefɔni la, fitina bɛ an ka quartier la, fitina hali bi a bɛ ka jidi de ka taa. Fitina bɛ tilan ka taa tilayɔrɔma 2, fitina bɛ tilan ka taa tilayɔrɔma 2. A fitina fɔlɔ o de ye ashubuhat. Ashubuhat o ye mun de ye? O ye misaliyala, ka misaliya di aw ma, o de ye wajibikɛla dɔw de bɛ yen, u bɛ ka mɔgɔw fili, ka mɔgɔw sama ka bɔ tiɲɛ kan ni o ka wajibi faamuya ye. O bɛ kuranna, o b'a expliquer cogoya min tɛ bɛn Ala n'a ka kira ma, ka mɔgɔw lafili. O bɛ hadisaw expliquer cogoya la min tɛ bɛn Ala n'a ka kira ma, ka mɔgɔw lafili. O bɛ wele arabukan na ashubuhat. A bɛ anw fɛ silamɛ jamanaw la, a bɛ kafiriw fana fɛ fana. Kafiriw fana bɛ na ni shubuhatu ye, ka mɔgɔw lafili, ka sika bila mɔgɔw la silamɛya kan. Ilajuha al-ilm. A fura ye ka dɔnniya ɲini, o de y'a fura ye. Dɔnniya ɲuman, ka dɔnniya ɲini ka tila ka Ala deli, Ala ka tiɲɛ yira i la. Fitina filanan o de ye ashahawat, les passions, les désirs, ni dingow, fɛn min ka di ni ye. Filimu jugu filɛ, ja jugu filɛ ka di ni ye, o de ye fitina ye.
الشهوات فين كدينية جيني كحديثة لا أكو حفت النار بالشهوات جهنم على يا مصري فين كدينية جنيا galontigɛ nambara suɲɛni an'o ɲɔgɔnna ninnu donc ilajuha a fura ye mun de al-iman was-sabr ka limaniya ala ma ani ka sabali ala ka latigɛw kan ka sabali k'i yɛrɛ minɛ i tɛ ala sɔsɔ ka sabali k'i yɛrɛ minɛ i tɛ jɛnɛya kɛ ka sabali k'i yɛrɛ minɛ i tɛ galon tigɛ ka sabali k'i yɛrɛ minɛ i tɛ suɲɛni kɛ ka sabali i b'i yɛrɛ minɛ i tɛ mɔgɔ nambara ka sabali fɛn ka go ala ye i t'a kɛ i b'i yɛrɛ minɛ su ni tile i bɛ k'i yɛrɛ minɛ o de ye asabar yusbihu arrajulu fiha mu'mina wa yumsi kafira dugu bɛ jɛ ka adamaden sɔrɔ ni limaniya ye wulada bɛ se ka adamaden sɔrɔ a kɛra kafiri ye o kɔrɔ ye mun de o kɔrɔ ye a bɛ kɛ kafiri ye ka d'a kan a kɛra fisiriwale ala ma a ma ala barikada a bɛ ka ala kuta a bɛ ka ala sɔsɔ a bɛ ka jurumukow kɛ a bɛ kɛ kafiri fana ye a bɛ silamɛya bila ni shubahatu nana sikaw bɛ na dusukun kɔnɔ a bɛ taa livre dɔ kalan dɔrɔn a bɛ commencer ka sika silamɛya la walima a bɛ ka débat dɔ kɛ ni dɔ ye dɔrɔn sika bɛ na don a kɔnɔ a bɛ commencer ka sika silamɛya la walima wajukɛ dɔ bɛ na a bɛ na ni kuma sugu dɔ ye ka sika bila la a ka silamɛya kan a bɛ tila k'a ka diina feere diɲɛ nafa dɔ kama bi an ɲɛ b'o la an bɛ ɲɛ b'o la bi an ɲɛ bɛ silamɛw dɔw la o y'u ka diina feere diɲɛ nafa kama ka silamɛw janfa ka kɛ ni kafiru ye ka kafiru dɛmɛ silamɛw kan an ɲɛ b'o la bi dɔw yɛrɛ b'u ka jamana yɛrɛ janfa diɲɛ nafa kama diɲɛ nata kama an b'a ɲini ala fɛ ala ka an dusukun ala ka saniya ala ka furakɛ ala ka kɛnɛya ala k'an dusukun nɔrɔya ala k'an dusukun nɔrɔya